Ee Kanku, a dun kɛra cogo di ka taga hali min sara na? Han? N kɔrɔ, e b'a fɛ ne ka mun de kɛ sisan? Ne bɛ n sara i la mun na? Balimaya jɛ ye kelen, e ma kelen yira ne na. Ni ne ko e tɛ ka ne tɔɲɔ du kɔnɔ, walayi nkalon tigɛ. Ne bɛ kelen de fɔ, fo n'a sɔrɔ facɛn de tɛ du in ye dɛ. Facɛn de ye du in ye, o sen jɛlen don, o bolo jɛlen don. E ni muso nalen don ne nin siri kɛlɛ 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 k'a da ne kunna. O sen jɛlen, o bolo jɛlen, Ala masa Aramani ka kiti an ni ɲɔgɔn cɛ. Walayi ni fo n'a sɔrɔ e balimamuso tɛ ne, n'i balimamuso ye ne ye, Ala ka kiti an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni balimamuso danga kɔni ye tiɲɛ, ne ye madu, ne y'a hɛrɛ sɔrɔ du in kɔnɔ, i k'a fɔ matu. Kanku, ni e ye ne danga, ni ne kɛra jugu sago ye, a tɛ kɛ ne kelen na koyi, a bɛ k'an fila bɛɛ lajɛlen na. Walayi a bɛ E bɛ se ka ne danga Mamu kama cogo di? Munna ne tɛ danga Mamu kama? Ayi. Munna Mamu bɛ se ka na tilegan dire ne fɛ ka na don e ni ne ka balimaya la cogo di? E man kan tɛ k'o kɛ o. Ji mana kalaya cogo o cogo, n'i y'a sigi, a bɛ suma. Ɔhɔn, wa nin ji kelen tɛ, a bɛ to tasuma k'a tɛ sigi ni Ala sɔnna ma. Donc o de kama e bolila ka taa, an y'i wele ka dɛsɛ, an ma kibaruya foyi sɔrɔ e la, Kanku. I tɛ se ka kibaruya sɔrɔ ne na koyi. Wa ne bɔra yɔrɔ min, ne y'a yɔrɔ, ne y'a ko dumanba de sɔrɔ yen, yɔrɔ ɲumanba de sɔrɔ yen nɔ. Olu ko ko ne ka taga yɛlɛma yen nɔ, n bɛ taga yɛlɛma yen nɔ. Nin du in tɛ, ne bɛ n ka minɛn bɛɛ cɛ, ne ni n den, an bɛ taa. N yɛrɛ taara ka n den to yen, nimisara yɛrɛ. Kanku, o tɛ kɛ. O tɛ kɛ. Ka minɛn cɛ ka taa, o tɛ kɛ. N'i ye bɔtɔ yan nɔ, fo n'i furula, n'o tɛ i tɛ taa. N kɔrɔ, boloda ɲɔgɔn kan na ko jana de don koyi. Sinon walayi fiɲɛ tɛ taa ni mɔgɔ si kama ye. A bɛɛ ni Ala cɛ, ne bɛ taa. Kanku, n b'i deli, sabali, kana taga, nin bɛɛ bɛ ban. Walayi fo ne y'a sɔrɔ bana. Sa Kanku, sabali sa. N kɔrɔ, ye ni Ala n'a kira cɛ, n'a fɔra ne an fa satɔla a kumakan mun f'i ɲɛna, maa yɛrɛ satɔla a kumakan mun f'i ɲɛna, e tɛ ka miiri nin si la. Ne ye nin bɛɛ lajɛlen faamu, Kanku. E b'a dɔn mɔgɔ de bɛ na ne ye. Don min yan yɔrɔ la, mamu ne ka Ala minɛ k'i gosi ne na, hali sisan ni kama min ka ne dimi. Kanku, sabali sa. N'i kɔni ye sen selen kunkolo ma yɔrɔ o yɔrɔ kɔni, bɛɛ b'a dɔn o sɔrɔla sababu dɔ de nɔfɛ. Ne y'a bɛɛ lajɛlen faamu. Ne ni denni mun tun bɛ na sisan, jɔn de don? O mamu dɔgɔ denmuso de ye. O bɛna den wɛrɛ bɛ mamu bolo mun ni e ta in tɛ kelen ye? Ayi sa, a kɔrɔmuso den de don. N kɔrɔ, e ko k'a jumɛn den? A kɔrɔmuso den de don. Mamu kɔrɔmuso ka na du kɔnɔ yan nɔ, e ma ne wele ka fɛn fɔ ne ɲɛna. N kɔrɔ, e bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ. E ni ne ta de ye du in ye koyi. N'a fɔra du in ka tila bi, a bɛ tila ne ne de ni ɲɔgɔn cɛ. Mamu ni yɔrɔ t'a la. O bɛ se ka na du kɔnɔ cogo di, e ma fɛn fɔ ne ɲɛna? Sabali sa. E ni mɔgɔ y'i wele k'a ka mɔgɔ bɛ n'i fɛ, n'i ko k'a tɛna, mɔgɔ b'a fɔ k'i ka jugu. A ka mɔgɔ bɛ n'u fɛ yen nɔ so. An ye wele ka dɛsɛ, e tɛgɛ sɔrɔ. Balima man ca, e kun t'a to ne ka sɔrɔ, denni ka sɔrɔ ka na. O t'a la sa, Kanku, i fana ka sabali. Han? Walahi mamu ya don kɔnɔ mugu mun don e kɔnɔ, fɛn min a ser'i la. Fɛn min mamu ya furamugu min k'e kɔnɔ, furamugu in sera e la, n kɔrɔ. Ɛ, n'a fɔra du kɔnɔna turulen don a kunjugu kan k'a sababuya kɛ muso jugu ye, e ni ne yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bilen. O balimamuso den ka na du kɔnɔ, ne tɛ fɛn kalama. Ni Ala n'a kira sɔrɔ ma, du in tilali ko mun fɔra, a bɛ tila, ne bɛ sɔrɔ ka taga n ka taga la. An ka mamu ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen to yen. Ɛ, kibaruya min bɛ dugu la, i m'o mɛn wa? O ye mun kibaruya ye? Ne dun delila k'a f'e ye o. N kɔrɔ. Awɔ. E da ni dugu kɔnɔ kibaruya, e k'o fɔ ne ɲɛna. Kɔrɔ, kana n dalakɔrɔ bɔ dɛ. K'i dakɔrɔ bɔ. Sali na sini, i ma nin kɛ tan tɔ ka wuli denni nɔfɛ cucucu la, mamu kumana dɔrɔn, i siranna k'o ko bila. Nin kelen nin kun tɛ bila. Dugu cɛ bɛɛ de bɛ cucucu la kelen nɔfɛ. O bɛ min kɔrɔ? I y'a tatɔ wa sisanama min bɛ nin han, e kabako don. Min? Kɛnɛ perese sa. I ka kɔrɔlen ye. Kɔrɔlen jumɛn? Maa mago bɛ kɔrɔlen na. O bɛ yɔrɔ jumɛn? A fɔ i ɲɛna kɛ. E k'a to tan. N kɔrɔ. I peresera dɔrɔn, i b'a jaabi. Ne k'a to tan, e k'a fɔ ne ɲɛna, ne b'e dɛmɛ a ko bɛ ɲɛnabɔ cogoya min na. O y'an ka latani don. E muso jugu b'an bolo so kɔnɔ, a n'a ɲuman kelen sɔrɔ ka don. Mamu ko to yen sa. Mamu ka ko to I b'a dɔn, ne kɔrɔ, ne bɛ fɛ i ka mamu ko kɛ cogo min na. Walahi mamu haramuya. Mamu tɛ mɔgɔ ɲuman ye dɛ. Hali o don na, e ka fiɲɛ a bɛɛ n'Ala cɛ, ne taara mamu jɔlen sɔrɔ a kɔnɔ, ne bɛ k'a bɛlɛ. Ni i y'a mɔgɔ ɲininka, mɔgɔ b'a fɔ ko ne ye mɔgɔ jugu ye. N kɔrɔ, depuis Ala ka ne da, ne tɛ se juguya la. Ne taara mamu yɛrɛ de minɛ n yɛrɛ ɲɛ, a bɛɛ ni masa Aramani cɛ, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ, ni kuranɛ cɛ han. Walahi han, n tɛ se k'an kale da kɔnɔ daji la dɔrɔn dɛ, sinon n yɛrɛ ɲɛ, walahi mara min bɛ ka fura kɛ fiɲɛ kɔnɔ ji la. Ne bɛ taa i n'a fɔ sini, mara min ya zamɛ tobi ka fura k'a la, a don a nana zamɛ in sigi ne kɔrɔ, n ko n t'a fɛ. Ne yɛrɛ filɛ, kunnafɛn jugumanba de bɛ ne na. I b'a fɔ k'i bɛ fura kɛ ne kɔnɔ dɔrɔn, ne ka kunnafɛnw bɛna fɔ ne ɲɛna. I ka kuma latigɛ. N kɔrɔ, ne delila ka kuma in f'i ɲɛna sa. Ne nin nɔ in yɛrɛ la. Sɛbɛn la. Depuis e taara, ne bɛ se ka n yɛrɛ kɛ foyi nin du. Wa n kɔrɔ, ne talen Sufɛ ne tun bɛ si ɲɛna, ne tun bɛ ne tila mara min n'a ka somaw de bolo. Han, an ka nin bɛɛ to yen sa. E ka dalakan di ne ma k'i tɛ voyage tuguni. N kɔrɔ, ka dalakan di ma kun tɛ. Awɔ. Mun na? E, ne bɛ n ka muso filanan furu, e bɛ taa voyage, o bɛ kɛ cogo di? E b'a dɔn o ma ɲi ne ma kan. Ne yɛrɛ bɛ n'o ni si ta. N'i kɔni b'a dɔn k'i ka filanan ko in ye sɛbɛ, walahi, mɛ n kale fɛn min na, o ye masa ramani ye, ne tɛ voyage tuguni. Kanku, i fanga fara an kan nin ko in na, an ka nin kɛ. E, i y'a mɛn, fanga o fanga bɛ sama na, barika o barika b'a la, fanga in de don. N'o banna, a tɔ ye fiɲɛ foroko dɔrɔn de ye. A banna. I kɔni, i ka layidu ta nin, n'o y'a sɔrɔ i bɛ sɛbɛ la, ne yɛrɛ b'i dɛmɛ a ko la. Wulada fɛ, i bɛ denni ka yɔrɔ fɔ ne ɲɛna, ne bɛ taa fɛ yen. Walayi Kanku, ne sɛgɛnna. I walayi, n kɔrɔ. N ko min ni nin ɲɛ kɛ kelen ye. N y'a faamuya, parce que Mamu ka ko filɛ nin ye cogo min na, walahi, depuis Mamu nana, e k'a jateminɛ ne ni e yɛrɛ la, depuis Mamu donna du in kɔnɔ don min na, an ma ɲɔgɔn kan fɔ. Kanku. Wa mara min wuli o wuli, a bɛ ne ka furusako kuma de fɔ. Ne mana kɛ togo togo, ne mana kɛ sa ye, ale kan ka sira cɛ la dɛ, ka d'a kan k'a fɔ ko e a cɛ balimamuso kelen de ye ne ye. E bɛ ka presser o. Mamu bɛ tila k'e sen ko yan. O don fɛnɛ, an b'an sigi, an b'o lajɛ. Mamu ka maga ne sen na ka kɔɲɔmuso to yan nɔ, o ye ko kura ye dɛ. A tɛ maga ne sen na, kɔɲɔmuso de bɛ ne sen. Baasi tɛ. N kɔrɔ, walayi, kɔɲɔmuso de bɛ ne sen ko. Mamu ka maga ne sen na, Alaha k'i baro. A ye kuma o kuma f'i ye, i b'o bɛɛ lase ka kuma lase. A bɛɛ, a ko ko kelen, n b'a kɛ film de ye k'a bɛɛ yira la. A tournage, n b'a bɛɛ yira la n ka téléphone na. N b'a fɔ n ko Mamu, e tun bɛ ka fɛn minnu kɛ ne na, e tun bɛ ka nin kɛ ne na, e tun bɛ ka nin kɛ ne na, wa bi i fanga banna bi pepewu. O t'a kɛlen. Kɔɲɔmuso de fanga bi. O t'a kɛlen caméra cachée ye. N kɔrɔ, i b'a dɔn ne bɛ fɛ i ka mun kɛ? Moto kura, i b'a san ka di dennin ma, wa kana dogo Mamu na dɛ. Yɔrɔ dɛ. Awɔ. Cɛ ka taa ni. Ɛ, dɔɔni b'i bolo. F'a boli k'a fɔ ko n jugu sara, n jugu sara, n jugu Nka n sara. kɔrɔ, n kɔrɔ, n bɛna fɛn kelen f'i ɲɛna. Yan'o cɛ, terrain papier di, an k'a mara, parce que e bɛ k'a fɔ ko muso in ye kɔnkarasi muso ye cogoya mun na, i kana taa an ka terrain papier ta ka di o ma. Kanku, ne ka terrain papier bɛɛ bɛ garantie la. Garantie la? Ne taara n ka terrain papier bɛɛ bila banque la. Alihamudulila. I sera ka taa minɛ banque la. Muso ko kama, mɔgɔ bɛ ko caman kɛ, i tɛ taa minɛ banque la ka na di ne ma. Ayi, an k'a to tan tɔ. N y'a mɛn. A bɛ ɲɛ. N y'a mɛn, n kɔrɔ, nin ko in ya nisɔndiya dɛ. N ka voyage ma bɔ. K'an hakilina kɛ kelen, o de ka gɛlɛn. I den dun? A bɛ. Ne taara k'a to yan nɔ, ne yɛrɛ nimisara kɔni. Mamu ma kojugu k'a la. Ee, nin den ŋɛnɛ don sisan kojugu. Ee. N y'a mɛn. Denmisɛnninw ani denmisɛnninw ka di du kɔnɔ yan nɔ, ani Mamu bɛ ten. Ne ta ko tɛ yan. Ni mɔgɔ ko ma diya ye kɔni, a den ko tɛ diya ye dɛ. N'ale y'ale den ko diya ye, u b'a fɔ bamanankan na ko ni mɔgɔ ko man di ko mɛ, ko n'i bɛ k'a tigi den ladiya, a tigi yɛrɛ b'a fɔ ko a ne ko ka di nin ye. Kanku, kɛlɛ min ban pewu. Ayi, ko min natɔ An ka filɛ nin ye. filanan in daminɛ dɔrɔn. A bɛ O de ban. ka gɛlɛn. I fanga fara n kan dɛ. Ni Ala sɔnna. Ne b'a dɔn nin ko in diyara i ye ni sɛbɛ ye. O de kun don, i bɛ se ka wuli. Baasi t'a la. E t'i wuli ka b'i kɛrɛfɛ sisan koyi. Ee. Fuma na o. I delila sa. Ee, I ka an ci ninnu na. ka na tɔ bɛɛ kɛ baro la. Ni baro de ka se. Sunɔgɔ yɛrɛ bɛ ne ɲɛna, ne bɛ fɛ ka taa n da. E m'a ye fo k'i ɲɛda cɛ ɲɛ sisan. E ma k'i nisɔndiya. Ne tun bɛ yɔrɔ min, n minɛna ka ɲɛ fɛnɛ koyi. Yɔrɔ. Olu yɛrɛ ko ko ne ka taa ni n ka minɛnw ye, wa fɛnɛ so ɲumanba. N kɔrɔ, n ko sokɔnɔ ɲɛgɛn bɛ yen, u ka tubabu ɲɛgɛn, walahi, o bɛ yen. O yɛrɛ kun ya ne nisɔndiya kosɛbɛ. E, i bɛ bɔ dilan kan dɔrɔn, i bɛ wuli, i bɛ t'i ko. I bɛ bɔ dilan kan dɔrɔn, i bɛ wuli, i bɛ t'i ko. Mankan tɛ yen, foyi foyi tɛ yen. Muso t'i da la ɲɛ kan. Ne yɛrɛ hakili tun bɛ jigin mun na, n kɔrɔ, o tun ye Batɔma ye. Ne filɛ nin ye yɔrɔ min sisan, Batɔma fɛnɛ ka Ko k'a bɛ t'e nɔfɛ, ne ko ee, n ko Kanku tɛ ka sɔrɔ, kuma tɛ ko ka t'e nɔfɛ. Ee, walayi, foyi man di hɛrɛ kɔ. Fantan lafiyalen tɛ koyi. Hali n'i y'a mɛn kɛlɛba mun na yan, sɛgɛn de don. Sinon ni wari b'an bolo, kɛlɛ tɛ kɛ tan tɔ. Mara mun yɛrɛ filɛ, kuma dɔ la hali saribɔn mugan b'ale kamana gan. So bɛɛ n'a garisɛgɛ de don. Garisɛgɛ o sɛgɛn ye. Ayi, a bɛ n'a fɔ nin Ka muso yɛrɛ garisɛgɛ. gɛrɛsɛgɛ ka di, parce que A banna. ne ta waati ni sisan cɛ, e kun tɛ tan tɔ. Yɔrɔ. Sugu jɛna, ɲɛda bɔrɔn bɔra, a bɛ n'a fɔ dɔɔnin bɛ ka sɔrɔ sisan. K'a bɛ to ka ɲɛda salo de. N kɔrɔ, i tɛna wari di yan. 1000 i ka to tila ka d'i ma. Ee, mɛ tila ne bɛ san san kɔ. Ok. Problème t'a la, n'i ko fɛn fɛn bi, i b'o k'i. A wuli, taa ta ka na. Ka taa ta ka na d'i ma. Baasi t'a la. Ee ee, Kanku, wari filɛ. N kɔrɔ, nin diyara n ye dɛ. Yɔrɔ. N ka tulu yɛrɛ kun banna, n bɛ taa tuluko ɲɛɲini. Ɔ, ne yɛrɛ bɛ taa ci la ka. Awɔ. Awɔ. K'an bɛn o la dɛ. K'an bɛn waati wɛrɛ. Awɔ. Ala ka nin ko kɛ ɲɛtaga ye koyi. Walahi ala ni mamu ko fɛ fo ka ne kɔrɔ ko gɔrɔ ne mana n kɔrɔ i n'a fɔ tasuma de bɛ ne dusukun a ka don muso ko in na sisan maramu e b'i yɛrɛ dɔn sisan wa debi dugu kɛra ne ma maramu ye ɲɛkisɛ la n'i yɛrɛ ye furumuso bila yɔrɔ mun ka di maramu ye a bɛ taa wa kɔɲɔ bɛ mɔgɔ bolo kɔɲɔ b'a bolo denkundi bɛ mɔgɔ bolo denkundi b'a bolo ni ala sɔnna ma kɔni zena kɔni nin ye selen dandugu de la n kɔrɔ walahi ni balima duwawu ye tiɲɛ ye ala k'i sankɔrɔta ni muso ko in na a ka denni mun nani don k'a kɔrɔmuso den mɛ ko da nin hali garankɛ t'o da bawolo kan walahi ala nin bɔra a ba kɔ la ka bin walahi bilayi e bɛ se ka na du kɔnɔ cogo di n'i ye nin lakolokolo maramu na maramu tɛna bɛn ni fɛ u ka mɔgɔ la ka na du in kɔnɔ yan ni ala sɔnna ma a dan ye nin ye n'i y'a ye n ka taa kunun yɔrɔ la kunun yɔrɔ de jala ni fɔlɔ goyara kɛ walahi mɔgɔ wɛrɛ tɛ sɔrɔ ka don yan nin bɛ taa ka sɔrɔ ala ma sara mɔgɔ la walahi ala. Eh? Mami. Nin dun ye bɔtɔ ye min? Ne tun taara tante Mamu ka pari minɛyɔrɔ la. Ah, ok. I bamuso bɛ yen, n'i taara i b'a fo. Ne ko n bɛ n'a yira ɲɔgɔn na. N bamuso Ne bɛ bali min na e tununna. Awɔ. Tante dun taara kɔɲɔyɔrɔ de la. Ee fɛn sa. Yayiba. Wala. Ah, n y'a faamu. Ne bɔra n ko n bɛ n'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na, e tɛmɛna ka taa i ci fɛ. Awɔ, ne tun taara ci la. Ok. Awɔ. An lata. An lata. Nse. O kumana ne kɔ fara e ɲɛna e bɛ n'i mɔsɔn k'i jɔ k'a ni wula tan nin ye ku tɔrɔ ye. E b'a fɔ ne ma ko tanti ne den de ye yan. Ɛn? Ko awɔ wa? Kuma jumɛn? Ne k'i ɲininka kuma jumɛn? Tante Mamu den ye ne ye yɔrɔ min na tan e fana den ye ne ye. Ee ayi. Mun bɛ ɲɛsɛ sen man di dako juguya tɛ. Nin t'a balima jurujanya daminɛtɔ ye. Sisan ni ne y'a faamuya Mamu dɛsɛra a ka kɛlɛ la Mamu y'e wele k'e kana fara kan. Ayi dɛ ne mana kɛlɛ kama dɛ ne ni Yayi yɛrɛ ka di. Ne m'i ɲininka o la koyi. Nin t'a nafigiya daminɛtɔ ye sɛlɛku mɛlɛku. Ne y'e ɲininka e ni Yayi ka di e ni Yayi man di ne ka mun b'o la? A diyagoya tɛ e ni Yayi ka diya. Walayi ne nana na kuma na. Furamugu mun dira e ma k'e ka n'o kɛ Yayi kɔnɔ diyagoya tɛ a ka diya. A? Tante Mamu ma foyi di ne ma ko ne. I bɛ tila ka ne dalaminɛ n'i y'a dalaminɛ sisan n bɛ n sen fili kɔnɔ. E si sera ne dalaminɛ ni ye. E wolola don jumɛn k'e bɛ ne dalaminɛ? Mamu y'i bila ka na a kama de yɔrɔ. Ni Mamu y'i bila ka na a kama ne fana sigilen don a kama. N bɛ semaine kelen de d'i ma. N bɛ semaine kelen de d'i ma. N'i ma taa ka bɔ du in kɔnɔ n bɛ sa siri i ku la. Mɔgɔ molobali siri tigɛlen a sigilen na n'a ɲɛ. I bɛna nkalon da ne na. E bɛna nkalon da ne na. Ne tɛgɛ sera e ma k'e bɛ ne bugɔ. Nin ye mun ye kun na? N'i wulila ko yafa n ma nin ye mun ye kun na? Tante Mamu de taara ne bila kunkolo dilan yɔrɔ. Ee ayi an ka du kɛra sunguruba du ye. Walahi depuis Mamu donna du in kɔnɔ ne b'a dɔn ko Mamu ye sunguruba ala kale yɛrɛ de ye. A tɛ k'a denw wele ka na sungurubaya la du in kɔnɔ yan. Han? Mɛsi n'i ma taa nin foni ka b'i kun na n'i ma taa nin foni ka b'i kun na n bɛ jahanama jigin i kɔnɔ. E bɛ kasi ne sera e ma. Ne tɛgɛ sera e ma. Nin tɛ ka nkalon da ɲɛnama na. Yafa ma. E ye mun de kɛ ne la k'e b'a fɔ ko yafa ma? Mɔgɔ molobali siri tigɛlen. Jugu sago tacɛnbagatɔ. Ɔ ka nkalon da ɲɛnama na. A b'a sigi ka kɛ ɲɛji buruburu ye mɔgɔ tɛna n'a fɔ ko ne ye jahanama jigin nin kan. I lamɛn k'i datugu. I datugu ka bɔ ne la. Jugu sago ye. Nin modèle lajɛ sa nin modèle bɛ cogo di? Mais ça te va hein? Yɔrɔ dɛ. I ma nin bila nin na. Marofi. Ne mana yimpu yan ba nin kɔnɔ. Ee Ala. N bɛ sɔn ka kɛ nin ye. Ee mais Bijou dɛ. Est ce que i bɛ ɲɛ bɛ yan nature ko in na fɔlɔ? Mais a ka di ne yɛrɛ. A ka di yan. Ee yan kun man di ne ye a bɛ ka diya ne yɛrɛ ye sa koyi. A kɛ tiɲɛ ye. Est ce que i ɲɛ b'i ka cɛ in natɔ la? Bijou dɛ. Walayi fɛn Madu ko in bɛ ka nege bɔ ne la. A ko man di ne ye bilen o. Munna? A y'a ka ko bɛɛ nege bɔ ne la. A tɛ wari. Kuma fɔli dabila. A tɛ wari. Profiter nin ka wari la. A tɛ wari di o. Mais komi tɛ ko mɛn ta ye yɛrɛ. A tɛ wari di normalement. Ni ɲɔgɔn muso ɲumanba nin mana ne ye dɔrɔn, a t'a bɔ k'a di dɛ. I fɛnɛ tɛ to ka maga maga la sɛbɛn villageois ninnu filɛ nin ye, olu ni ville mɔgɔ ninnu tɛ. Bijou de, e fɛnɛ fɛ ka nin ko juru jan. Ne tɛ fɛ nin ka taa yɔrɔ jan dɛ. Ayiwa.